Bisimilai malaktiga don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ekɔli karamɔgɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔna la olu kɔni ye baarabila dɔ kɛ kunu octobre kalo tile 31 kɔnɔna la. Ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ min yɛrɛ ye ekɔli karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma les syndicats d'éducation signataires du 15 octobre n'olu ye an ka jamana ekɔli karamɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu ka hakɛ ɲini jɛkulu kɔni bɔra ka se ka sɛbɛn kɛ fɛn min na o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye octobre kalo tile 31 n'o tun ye kunu ye ko kalan kɔni tɛ kɛ gouvernement kalanso kɔni kɔnɔna la ko ka sababu kɛ nin bɛna kɛ waleya ye ka dɛmɛ don ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni bingani wale kɔni caman taara ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni binganikɛlaw kɔni ye olu ta ka taa n'u ye n'u tununa ani dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu kɔni fagara k'u to u ka baaraw kɔni hukumu kɔnɔna la o waleya ninnu de senfɛ ni maa kofɔlen ninnu n'u ye olu ye ekɔli karamɔgɔw ye olu kɔni bɔra kunun k'u ka nisɔngoya yira n'o nisɔngoya n'o kɛra baarabila kɔni ye tile kelen kɔni baarabila ye ayiwa o y'a yira k'a fɔ fana ko nin ye waleya ye waleya min na ni fura kan ka ɲini a la gouvernement fɛ ko sabula ko ekɔli karamɔgɔw filɛ nin u bɛ taa yɔrɔw la wa u ni kɔlɔlɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ walasa u k'u ka baara kɛ ko kabini san 2016 kɔni kɔnɔna la ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ekɔli karamɔgɔw la ko olu kɔni minɛlen don ani ka o tɛmɛnen ka bɔ yen san minnu kɔni dara olu fana kan fo ka taa bila san 2019 kɔnɔna la ko ekɔli karamɔgɔw kɔni caman kɔni bɛ yen nɔ olu minɛra wa dɔw yɛrɛ bɛ yen u minɛra u tilala ka bila wa dɔw bɛ yen hali bi u kɔni minɛlen don wa dɔw yɛrɛ fana kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni sara u ka baara kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira nin don kɔfɔlen na wa o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye gouvernement ko u ka wuli ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ninnu bɛ se ka bila lakana kɔni minɛn kɔnɔna cogoya min na ko a n'u bɛ se ka wuli ka t'u ka baara kɛ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ kɔni ma bɔ a la ko sabula ko nin ye ko ye ko min na a bɛna kɛ ka kalanbaliya yɛrɛ kɔni sinsin an ka jamana kɔnɔ wa ko an ka jamana kɔni bɛna to o nɔgɔ la wa o y'a yira k'a fɔ fana ko min yɛrɛ k'a fɔ ekɔli karamɔgɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'ale kɔni tun bɛ Gawo ni u kɔni ni bɛnbagatiw kɔni ye ale faga ko o ka hakɛ dɔw kɔni bɛ yen nɔ u ka se ka hakɛ kɔni di o somɔgɔw kɔni ma o salen ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Dire ni ale yɛrɛ bɛ Tɔnbukutu mara la a yira k'a fɔ ko sanji ye tiɲɛni min kɛ maa minnu kɔni ka so ko u kɔni ko ɲinan kɛlen don olu kɔ ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ min yɛrɛ ye Dire kan ye olu kɔni wulila ka yira k'a fɔ ko san ye tiɲɛni kɛ maa minnu kun k'a fɔ k'u ka sow kɔni binna ko ɲinan kɛlen don olu kɔ ko dɛmɛ foyi kɔni ma don u ye wa an b'a yira k'a fɔ hakilina jiginna min yɛrɛ ye Dire ye nin ye san 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn ye sanji kɔni bɛ ka tiɲɛni don nin yɔrɔ kɔfɔlen in na kabini san 2018 kɔnɔna la fo ka taa bila san 2019 kɔnɔna la sanji na o na a kɔni bɛ tiɲɛni don nin dugulamɔgɔ ninnu kɔ a yira k'a fɔ ko jiboli sira de kelen de bɛ nin dugu kɔfɔlen in na ko o da to sanji ka tiɲɛni kɔni ka bon nin yɔrɔ kɔfɔlen in na o hukumu de kɔnɔna la u kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ɲinan kelen don olu kɔ wa ko dɛmɛ foyi kɔni ma don olu olu kɔni bɛ wele bila gouvernement ani baɲumankɛ tɔn bɛɛ lajɛlen n'u bɛ se ka wuli ka taa dɛmɛ don olu kɔni ye ko olu kɔni sɛgɛnnen don u ka sigida in na sabula ko so tɛ mɔgɔ caman bolo wa dumuniko yɛrɛ fana ka gɛlɛya nin yɔrɔ kɔfɔlen na o de to n'u ma kɔfɔlen ninnu kɔni wulila u bɛ ka wele kɔni bila bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnen na min yɛrɛ ye Mali gouvernement ye walasa u ka se ka taa dɛmɛ don u ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo a yirala k'a fɔ ko finitigi dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale minɛla bingani wale dɔ kɔni na ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko nin ye maa dɔw de ye maa 2 de kɔni don olu kɔni tun taara bingani wale dɔ la Gawo dugu kɔnɔna la ko o ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra min yɛrɛ octobre kalo tile 31 kɔni kɔnɔna la ko nin ye maa 2 ninnu kɔni olu de kɔni taara ka taa dɔw bɛ yen nɔ ale ka dumuni feere yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ka taa bingani wale ta ka ɲɛsin yen maaw kɔni ma maa minnu kɔni taara dumuni san na ka taa olu kɔni bolola minɛnw bɛɛ minɛ u la telefɔni ani bolola nafolo tuma min na ninnu kɔni y'u ka baara kɛ ko u kɔni bɛ ka taa ko nin ye an ka finitigiw dɔ olu kɔni wulilen don ka taa u ka lakana baaraw kɔni kɔnɔna la su o su olu kɔni bɛ taa lakɔlɔsiliw kɛ dugu kɔnɔna la k'olu to u ka baaraw de la u kɔni bɛ na ni nin maa kɔfɔlen 2 ninnu ye n'u kɔni ye ni maa ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na u kɔni ye mugu caman kɔni ci ɲɔgɔn na wa min yɛrɛ ye nin zon 2 ninnu kɔni ye a yira k'a fɔ ko kelen kɔni bɛ yen ale bolila ka taa moto la kelen dɔ yen nɔ ale kɔni minɛra tuma min na ale kɔni minɛra sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko min kɔni minɛra a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ fana kɔni ye finitigi ye an ka jamana kɔnɔ ni ale kɔni bɛ baara la burɛmu yɛrɛ kɔnɔ tuma min na ale yɛrɛ kɔni bɛ burɛmu ko ale tun ye
mara de ɲini a ka ɲɛmaw fɛ ka yira k'a fɔ ko a bɛna taa bɔ a ka mɔgɔw ye Gawo tuma min na ale kɔni ye nin waleya ninnu kɛ ale kɔni tun bɛ taa sonyɛni de la wa min yɛrɛ ye maa tɔ filanan ye ale yɛrɛ kɔni bolila ko o fana kɔni ye finitigi ye wa hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka yira ka dɔn kun jumɛn na ni maa kɔfɛla ninnu kɔni tun bɛ nin baara kɛ wa an bɛ yɔrɔ min na bi an ka finitigiw kɔni hali bi u kɔni bɛ lakana kɔni na walasa ka bolo kari ka da maajugu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ayiwa kibaruya kuncɛla an b'a yira k'a fɔ min yɛrɛ ye Moribabugu polisiso maaw ye olu kɔni ye bolo kari dɔrɔgu feerela dɔ kɔni na ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ an ye ko min yɛrɛ ye Moribabugu polisiso maaw ye ko maa dɔ de kɔni bɛ yen nɔ kabini octobre kalo tile 24 kɔnɔna la k'ale yɛrɛ tun ye nin maa kofɔlen ninnu wele k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ kɔni bɛ ale ka so kɛrɛfɛ ko o maa kofɔlen kɔni ko ale bɛ dɔrɔgu feere kɛ o hukumu de kɔnɔna la min yɛrɛ ye Moribabugu polisiso maaw ye olu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ fo ka t'i bolo kari nin maa kofɔlen kan wa an b'a yira k'a fɔ nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko Ali Danbele ale tun bɛ maaw ka so kɔni kɔlɔsi de ale y'i to o waleya de kɔni na a bɛ nin dɔrɔgu ninnu kɔni bɛ yen nɔ a kɔni b'o feere denmisɛnninw ma wa tuma min na kɔni bolo karila nin maa kofɔlen kan a y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ de kɔni bɛ yen nɔ o kɔni bɛna nin fɛn in kɔni di ale ma walasa ale k'a feere ko min yɛrɛ ye ale kɔni b'a feere a sigiyɔrɔ kin kɔnɔ denmisɛnnin kɔni caman de bɛna nin fɛn kofɔla in kɔni san ale kun ko ale kɔni ka baara de kɛra ye wa an kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi nin maa kofɔlen kɔni ale kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan wa ni kelen min kan u bɛna d'a kan wa min yɛrɛ ye k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ ko maa min kɔni bɛ fɛn in feere ale ma o maa kofɔlen kɔni ɲininiw kɔni bɛ sen na walasa bolo bɛ se ka kari ka da o fana kan cogoya min na an balimaw ni ne tun ye kibaruyaw ye k'a da aw tulo kan bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la